Alhamdulillah, bela jeni sigin meleri na kilele makono sabu be wala adam na teni wala da dente baraji mala baraka mala ambela jeni na famu mama ni sheli kutanya shiyan ban maslama bela jenna yutani ka kuma inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Madi alisilamaw de aw ka kalangaden kumakan ana denmuso me sango sarata ina fɔ an segida tɛmɛna ka cogo min na ka taa bɛn walada ma an ye ɲɔgɔn bila lamisalon walada min kan n'a ma se k'a laban an bolo la inshallah an ye ala deli ko n'ala ye bi alamisa bila an si la an bɛna ka na ni walada nin tɔ laban ɲɔgɔn bolo ka kɛ ɲɔgɔn hakililajigi ye hali bisa a faamuyali ko ɲuman ka di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala m'o de kɛ. Amina rabi. An y'a walada tɛmɛnen na an tun bɛ kuma cɛba ka ko kan n'o ye Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an ka cidenba an bɛna ka na an bɔ dibi la k'an bila yere na k'an bɔ firi la k'an bila kana sira kan an ko o ka hakɛya bɛ hakɛya jumɛnw de ye n'an bɛ ɲɔgɔn hakili lajigi o la walada tɛmɛnen an y'a fɔ a ye hakɛya fɔlɔ o de ye ka limaniya ma k'a lɔ k'a fɔ ale de bɛ ciden ye ala taala y'ale ci ka na an ma a tɛ kuma fɔ ka bɔ a yɛrɛ la a ka fɛn fɛn fɔ ala taala de y'a bila o bɛɛ la k'o bɛɛ lase a ma an kuma n'o kan ka limaniya ma o bɛ kɛ cogo di an ka dɔ fɔ o la o kɔfɛ a ye hakɛ fila ɲa an ko k'a labato ka sɔn a ka kɛtaw ma n'a k'an gbɛ ka bɔ minnu ma k'olu to yen a k'an lasu ka na minnu ma an y'olu kɛ an donna o fana tafsiriw la ala ka min nɔgɔya an bolo an k'a fɔ wala tɛmɛnen na an bɔra o yɔrɔ an ko a hakɛya sabanya tasdiku nabi fi kulli ma akhbara bihi jalla wa ala k'a tiɲɛtiya a ye fɛn fɛn fɔ k'a fɔ ko nin bɛɛ ye tiɲɛ de ye an fana kuman'o kan waati yɛrɛ surunya bolo ma ko nafa kɛ waati bɛ na an bɛna bi tuguni an ka nin bɛɛ fɔ kuma na lamisa tɛmɛnen ka ban donc sisan o la an ko a ye hakɛ bɛɛ lajɛlen an sera ka min fɔ o ye hakɛ 7 ye o 7 na an ye 3 fɔ ka tɛmɛ a tɔ 4 inshallah an bɛna ɲɔgɔn hakili lajigi o la an sigida nin na ka taa bila 10 ma hali bisa a lamɛn ko ɲuman a baara ko ɲuman ka di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala m'olu de kɛra an ko an ka cɛba n'o ye rasul muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ye hakɛ 4 ɲa tawqiruhu wa ta'zimuhu wa ta'addub ma'ahu fi hayatihi wa ba'da mamatihi ni kɔrɔ bɛ an ko k'a bonya bɛɛ lajɛlen na an ka k'a bonya an ma tɛ ka s'a ma an ka k'a bonya a y'a ɲɛnamaya kɔnɔ ka tila ka bonya hali a fatuni kɔfɛ an tɛna fɔ ko an ɲɛ tɛ mɔgɔ min na an t'o tigi bonya la hali n'a tɛ yen a fatuni kɔfɛ an ka k'a bonya o bɛ kɛ cogo di n badi alisilamaw an ko mɔgɔ fɔlɔ min ye cibaga bonya ka se bonya dan na o ye alahu taala yɛrɛ ye masaba masa sɛɲani masa kɔrɔta ni masa min y'a ci a y'a ko bɛɛ tun masa min bolo min tun bɛ se k'a dɔgɔya et puis mɔgɔ tɛ yen k'a kuma a ma o ye tun bɛ alahu taala yɛrɛ mɛ maa kulli haza ale y'a bonya ka se bonya dan ma an ko olu de la i bɛna nabi ɲuman fɛn fɛn n'a bɛ yen n'an k'a ko mɛn i bɛna o bɛɛ tɔgɔ ye kuranɛ kɔnɔ ala taala k'u wele u tɔgɔw yɛrɛ la fo nabi ɲuman kelen pe n'o y'an ka cɛba nin ye sallallahu alaihi wa sallam a ma sɔn k'o le wele a tɔgɔ jala na kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ si fo mɛ nabi ɲuman tɔw don a ka seyidina adam ala hinɛ la a k'o wele a tɔgɔ la seyidina nu a k'o wele a tɔgɔ la kuranɛ kɔnɔ seyidina ibrahim a y'o wele a tɔgɔ la kuranɛ kɔnɔ seyidina musa a y'o wele a tɔgɔ la kuranɛ kɔnɔ olu bɛnna o aya mɛ fɔ rasul kelen illa mustafa sallallahu alaihi wa sallam tuma min na ala taala pɛrɛnna k'a bɛ rasul wele kuranɛ kɔnɔ nɛma ni kisi b'a ma a ko di ya ayyuhan nabi ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim a ko ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira suratul ahzab kɔnɔ a ma fɔ ya muhammad mɛ a ko seyidina musa ma ko ya musa a ma fɔ ya muhammad mɛ a ko seyidina ibrahim ko ya ibrahim kad sadaqta ruya mɛ a sera an ka cɛba ma a ko di a ko ya ayyuhan nabi ya ile nabi ɲumanba a ko yɔrɔ gɛrɛ
ako ya ayyuhar rasul ya ile Allah ta'ala ka ciden abisa wala to la bi fo shite bola mais ako ka mi kama fuke an yɛrɛ fana b'a bunya aya soba fana b'a bunya aya maton bɛɛ gɛni ka o y'a bunya o cogoya kelen na o de kama a ma sɔn k'a wele a tɔgɔ la sinon a tun bɛ sɔn k'a to yen a yɛrɛ b'a wele a tɔgɔ la n'o ye Allah ta'ala ye mais a b'a fɔ an ɲɛ k'an y'a wele an kana wele a tɔgɔ la mais a bɛ nin kɛ k'a bila an n'u de kɔrɔ k'a fɔ ko ni ne masa sera k'a dan k'a ci aw ma ni ne y'a wele a tɔgɔ la kuma t'alu kɔni ma ni ne y'a wele k'a tɔgɔ to yen ka tɔgɔba gɛrɛ la a tɔgɔ kan k'a wele o la o b'a yira k'an kɔni ta min b'a bi aw la hali bi sa faamuyali ko ɲuman ala ma dila ma donc nin ye cideba ka place ye Allah ta'ala yɔrɔ hali a ka sɔgɔbaw fana o bɛɛ kan ka bonya ni cogoya kelen na taabiyuna o cogoya kelen na ka na se an n'u yɛrɛ ma ka na se an n'u fana denw ma an n'u fana mɔdenw ma fo ka taa se dunuya wulilon na an man tɛ k'a fɔ ko Muhammad la an b'a fɔ le rasul Allah ta'ala ka ciden ka tila k'a la ka sallallahu alayhi wa sallam an y'a bonya b'ole de la an y'a kɔrɔta b'ole de la hali bisa ala ma sera ole de kɛra n bari alisilamɛw an bɛ b'o yɔrɔ an bɛna se hata kumakan ka kumakan kɔrɔta rasulu kumakan sanfɛ la sɔgɔbaw gɛnna ka b'o ma kuma tɛ an n'u ma taabinaw gɛnna ka b'o ma n'o ye sɔgɔbaw kɔfɛ mɔgɔw ye ka na se fo an n'u yɛrɛ la bi an b'o lɔ histoire jumɛn kɔnɔ baro dɔ tɛmɛna Seyidina Umar ani Seyidina Abubakar u tun bɛ ɲɛmɔgɔya dɔ la dɔ tun bɛ ɲɛmɔgɔ ye u nana sigi dɔ kɛ ko bɛna mɔgɔ choisir mɔgɔ min bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye o y'a sɔrɔ rasul bɛ yen ka bila silamɛw kunna mais rasul kɔni bɛ a y'a place la o baro kɔnɔna na sisan kumara surunya boro ma Seyidina Umar ko ka Seyidina Abubakar kɛ ɲɛmɔgɔ ye Abubakar fana ko la ko fo ka Umar le kɛ ɲɛmɔgɔ ye ka kuma ka kɛ o cogoya la ka na tɛmɛ bari alisilamɛw ni baro nin na o ma se ciba ma o ma dɔgɔya o ma kumakan kolon fɔ a ma mais o kumakan dɔrɔn kɔrɔta ni ka sɔrɔ rasul sigini ne sallallahu alayhi wa sallam o kɛla sababu ye Allah ta'ala ye kɔni aya bala jigin a ko di ya ayyuhal lazina amanu ko ya alu mu'minu naliman ya Allah ta'ala ma la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi akana kumakan kɔrɔta rasul kumakan sanfɛ pas parce que o tun bɛ baroɲɔgɔnya na waati na rasul kuma na tun ma lamɛn la mais rasul bɛ yen et puis alu bɛ kuma ni ye k'a ye ni kana k'a ye ni ye bila ni kana bila o dɔrɔn kama o donna ala gasi la fo ala taara ka kɔn a ba lajigin sura lajigin a ko a kana kumakan kɔrɔta hali mɔgɔ min bɛ ya rasul ma a kana kumakan kɔrɔta rasul ta sanfɛ wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din a kana a kumakan fara sankɔrɔta ma ou bien ka kumakan dogo hatta a tɛ a ya kumakan fana mɛn a ka n'o kɛ i n'a fɔ a b'a kɛra ɲɔgɔn na cogo min na n'a k'o kɛ an tahabatu a'malukum wa antum la tash'urun ne bɛ se ka kɛ sababu ye a ya baaraw bɛna tiɲɛ a ya ɲumanw bɛna tiɲɛ a bolo la k'a sɔrɔ a t'a kalama an ye nin ko fitinin nin filɛ rasul yɛrɛ ma kuma k'u ye dɔgɔya ou bien rasul kuma na k'u ma ya kuma la mais a ma k'o cogoya la n b'a di alisilamɛw mais o ka kuma kɛ rasul sigini ne rasul fana ma foyi fɔ n'o kɛra sababu ye ka kuranna aya jigin sisan an n'u ta o la an b'a kɛ cogo di an bɛ to sigidaw la i b'a fɔ ko rasul tɛ yen tuguni mais an kan ka a ya suna siraw la tagama an bɛ to ko dɔ a bɛ ko rasul ko tan dɛ a bɛ ko he sabali sa yɛrɛ bɛ mɔgɔ kunna an b'a to rasul kuma de la wa la ni nin kɛla rasul ka tele la u ma dɔgɔya u ka gasi sigi cogoya bɛɛ la mais o bɛɛ n'a ta kɔfɛ aya jigila u ma ka na fɔ o yɛrɛ o kana kuma le rasul ta sanfɛ mais an n'u y'o de kɛ bi rasul ko la kan ka nin kɛ dɛ an ka dɔ k'o la an b'o kɛ ten ko an ye halala ɲini an kana jurumu ɲini dɛ ko jurumu ma sɔrɔ fana kuma tɛ halala ma rasul de kan ka bɔ nin bɛɛ ma subhanallah hali bi sa faamuyali ko ɲuman ala ma dila ma donc an kana fɛn ko rasul tɛ yen tuguni min k'an di an b'o kɛ la a nana ka na cira dɔ yɛlɛ s'a ma donc ale tɛ yen mais o cira tɔgɔ bɛ yen masa min k'a ci ale tɛ yen mais masa tɔgɔ bɛ yen o ɲɛ b'an na sunu tile an kan k'an kɛtaw bɛɛ rasul ta kɛtaw ma k'an fɔtaw bɛɛ a ka fɔtaw ma n b'a di alisilamɛw o kɛla min kɛ kuranna aya jigira
روى البخاري أن عمر رضي الله عنه لما نزلت الآية كان المصطفى لا يسمع عمر بعد نزول الآية حتى يستفهم. Bukhari kala ka no hadisa la ka baba do ya bu kono ko Umaru kala tumana min nani ko na aya njigila Umaru tu kala atunte kuma tuguni ka kan labo Rasul ba kɛrɛfɛ abe kuma waati bɛ ka kan majigi tem asra ko juma nunu le mu'minu nyimo yanga ka an ta masra ben nunu ta masra ulema malgré ma ko juke me ko na aya ko njigila ka ban kan ka mo la sira o maka mo ga problème la fa alu mu'minu ya problème donc kala ni ngawla ni Umar fe ka kuma ko na ji ni ko fe Rasul nya ma kan ji fo Rasul ma fa Umar ikani fo mame ikodi shego akatuni ni le mu'minu nyima ka barai itu man kolon a foli nyene onata be iba dabla iba safula ichamake bukera se ka yafa anjurumu machumna albi salama yafa anjurumu don ne okara mi Umar Rasul ma fa mi kuma kame ikamune fo afoto ni kuma kan labo ni le jowe ka da Rasul sirafe sallallahu alaihi wasallam o ko fe Abubakar Siddiq ale fanata tuma mina ale ko ayani fana metuni ako ala kale halakila me kale be kala ni na ani masamburu ni ala taala sonama ale te kuma ni Rasul yetuni sallallahu alaihi wasallam fabe kuma ina fo we kuma ibade ma chenye dogola o korobeli abe kuma Rasul torolale na be na kuma be gera akoro ko le ka kuma ka Rasul ta sa fe chumna nunu tumera sahaba ka baranyo ya Rasul ma albi salama ambera gensira ni yona wula otumi hake naninyai ame bo ma amena hake lorunyama mahabbatuhu sallallahu alayhi wa sallam aksar min almal wal walad wan nafs ka Rasul kan katame ika waru ka iburu isegera ka war minu nyin imosno war minini kama tele shu ibe du kono wari nyini migama ko beni bebe Rasul kan katame ya wari kan katla ka kanu katame idenka ka kanu katame yere kun kan bari alislamau ni ko Rasul ka dinya dala folite ube Rasul fasala ay wuri ka donc adanto we ay nyaale Rasul kuma kana adanto we aka mi fo ibole le ke aka mi aka ko kan ay mi to e kan ko le to e bari alislamau o ila ni mo Rasul kanu wole ayere la Rasul kadne sallallahu alayhi wa sallam aba fola kasoro ate Rasul ka tasraka able kuna kile kuma kuro fola le ile miriya tala le kuna te mete barake bae parce que Rasul kanu olebe shautu foloe ayini fada ya foloe obelo jumalema ala batoli nga kanu akafonga me nga barake asam wa to'a nga lame mfana ka bara nga dakata mena ke mfana ka ke abe forma ko Rasul kanu ba Rasul ka din albisa ma ambela yansila Rasul kanuna ina fo salama ya nyina fe to mbari alsalama ame bo yoro amena hadisa do be fana ngere be kabo Anas ka hadisa wala ko sallallahu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ko Rasul ko neman kisibama salasul man kunna fihi wajada halawatal iman ko sababe ni mo amikela o dola kele e ka limen ya dia soro gumbeli men yara yiko soro kanu mbeli men yara yiko soro mbadi alislamao o e dia sababu maule ako an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu ile afi kantawla fo Allah ta'ala ani akachide no yake bana ma yakumala wati be sallallahu alayhi wa sallam iyo flakanu katame fembela jenika Allah ta'ala anaka chide yo kanu katame fembela jenika o ya follow wa an yuhibbal mar'u la yuhibbuhu illa lillah katlaki adama de yo kan mo won fi yo kan kana kan fo shikama fo Allah ta'ala kama jogo nyuma bala sirama yakada ni Rasul ko mi aboke ni Rasul ko kanga ka ba ma bo luto donc kama nga kan o le be kanu yere
mais an tere na bi kanu ka dɔgɔ o cogoya la a setigi de bɛ dɛ lɔn bɛ yɛrɛ diya don a la dɛ pour k'a bɛ fɛn di yan dɛ anu ya kanu bɛ k'ole de ye o yo n'a kanu di yan donc kama n k'a kanu anu ya kanu b'ole de ye mais ma kanu na ala taala yɛrɛ de kama o ka dɔgɔ an tere na bari alisilamaw ma kanu na rasul de kama o ka dɔgɔ an tere na donc silamɛya ka ne ɲini an fɛ an ye ɲɔgɔn kanu ala kama an ye ba ɲɔgɔn na ala kama an ye ɲɔgɔn kanu rasul kama parce que a fɔra kɔnɔ ba kɔnɔ man atɔ allah fakad atɔ ar-rasul ni mɔgɔ min ye man atɔ ar-rasul fakad atɔ allah ni mɔgɔ min ye rasul kan tugu rasul ta kɔ o kɔrɔ de k'u tugu la ala taala ta kɔ parce que rasul cɛba min de ma yantiku anil hawa a tɛ kuma fɔ a kunfɛ ten i n'a fɔ an tɔw b'a kɛ cogo min in huwa illa wahyun yuha a bɛ fɛn de fɔ min jigila ma ka bɔ jɔn yɔrɔ ka bɔ masaba ala taala yɔrɔ donc a y'a ko kɛta fɛn fɛn a y'a kuma fɔta fɛn fɛn ni ala taala ma lɔ a la n bari alisilamaw a t'a kɛ donc kama la n'an tugula rasulu kɔ an ma tugu rasulu kɔ dɛ an tugula ala taala yɛrɛ de kɔ parce que ale a y'a ciden de bɛɛ hali bisa faamuyali ko ɲuman ala m'o dilan ne ni aw bɛɛ lajɛlen na o y'a filanya ye a ko wa an yakura an ya'uda fil kufri kama yakura an yakzafa fin nar a y'a kɔniya k'a fɔ k'a bɛ don kafiriya kɔnɔ i n'a fɔ a b'a kɔniya cogo min na k'a bɛ don jahanama kɔnɔ bari alisilama an bɛɛ bɛ bɔ i la jahanama nin de kɔrɔ i ka an bɛ ko bɛɛ la bi an bɛ giniginiw bɛɛ la mun na an bɛ ta de waati bɛɛ an kisi ka bɔ jahanama tasuma ye parce que n'i ka tasuma fɛ tasuma fitinin tɛ yen hali an ka dunuya kɔnɔ ta nin k'a fɔ k'e ye takisɛden kelen ta ka na i buru la i tɛ se kuma tɛ jahanama ta ma donc kama o la pour que i bɛ kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma i bɛ kan ka mun de kɛ n badi alisilamaw o de ye rasulu ka kɛtaw k'o k'i ka kɛta ye a ka fɔtaw k'o k'i ka fɔta ye a ka kɔniya ko k'o k'i ka kɔniya kow ye pour que an bɛ latanga cogo min na ka bɔ tasuma kɔnɔ doni ma hali bisa an bɛ ala taala deli ale ni ka tasuma dan ala yɛrɛ ma janya ka bɔ tasuma nin na gina min n'an b'a ɲini na k'an sa baraka ko ɲuman la ala m'o kɛra k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛra an y'a sigi ka taa kɛ gina kɔnɔ sigi y'an bolo an bari alisilamaw ala m'o de kɛra an ye an bɛ bɔ o yɔrɔ an bɛna hadisa kɛra tuguni ka bɔ bukhari kɔnɔ umar bin khattab a y'a lakari radiyallahu anhu قال للنبي صلى الله عليه وسلم لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي سيدنا عمر أقول رسول الله صلى الله عليه وسلم أقول رسول إلى لك الدنيا كتم فين بلا جنيكا فون يركون نيكون أقول بدي إكاديني ni fem be me anwan nyere ka dinyere nya kata me ilika o kala minge fakora nabi sallallahu alaihi wasallam rasul kwa maneman kisibama akolla wallazi nafsi biyadi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik ako umar ali bi mase atekete men kari masala ne ni be masam burula no ala taala fo ikandele kanu umar sayyidina umar kuma be fawle ne fo ibe ne le kanu kateme iyere kunka o kala minga wala qala umar fa innahu al'an wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi ako rasul sisa me kar masaba ala taala la ngaki kan masami ko songa tame ne yere kan bon kala masala ka fa ko mbe yoram na sansan ile le ka dinya ka tame yere kunka sama mo be katene so about metene rasul buru o mana ke fen kan watimna ni rasul ko avec na fo blanc ko tun buru mari alislamaw anga ka nyere suma o lulema pour que ano be ke place krena ka kada yakena algina kono o kala minge umar yeni faka ban rasul ko sallallahu alaihi wasallam al'an ya umar ko sisan ko umar iya limen ya asabatila adafala est-ce que rasul yeni fo anu dara kedema wa la don no ma fama nga ka ke chudi nga ka sahaba ta sirale fle pour que ay na ma fama meta ya nya fe chum na badi alislamaw albisa nya njija ka sen nu barako nyuma wula baram ne ni ka ke annafa bi yere lima baram le ni ka ke mo be be mele kon tebe meni fana ya to mo be bono ibe bono mo te bono ibe bono
ali bisa ala an bɛɛ kisi bɔnɔ ma ala an bɛɛ kisi be ma ni tun bɛ ciba ka hakɛya lorunya ye madi alisilamaw a wɔɔrɔnya addifa'u an sunnatihi wa tabligi da'awatihi wa risalatihi ka kɛrɛ kɛ rasul ka sunna kumakali kama a ye ni k'a ya welelikanw lase i n'a fɔ an karamɔgɔw b'a la cogo min na ka rasul ka welelikanw lase ka kɛrɛ kɛ a ya sunna kama ni min ko ka a ya taga sira bila i tɛ sɔn i bɛ ta kɛra Alahu Taala le kama i bɛ a ya taga sira la taama o bolo de kan n bari asame ko mɔgɔ rasul ka diɲɛ e ko k'i bɛ rasul ka taga sira le kan mais n'a ko min i de t'o kɛ n'a ko ka min to i de t'o to yala i bɛ yɛrɛ ɲininka est-ce que i bɛ taa sira kan wa la i ka jani bɛ mɔgɔ bila rasul ka taa sira kan o y'a sɔrɔ i bɛ taa sira kan fɔlɔ ni ile ye kɛla ka ban kuma tɛ caya ni mɔgɔ k'i yala i b'a kɛla Ala le kama ni kuma na min dɔrɔn o bɛ sɔn i ta ma mais i de tɛ fosi la i sɔn tɛ Alahu Taala ta ma i sɔn tɛ rasul ta ma i b'a fɔ ko mɔgɔw ye tu Alahu Taala ta kɔ o ye tu rasul ta kɔ ka tila k'a fɔ ko a kana ne filɛ o c'est que fɛ rasul ta kɛ mais min fɔla a y'o le filɛ o ye tiɲɛ ye o ka nin le filɛ mais fana ka bila sira fana kan o fana bɛ weleli tɔ lase o bɛ kuma caman dɔgɔya ka kɔrɔta se an bɛɛ lajɛlen ma bari alisilamaw an tere nin na bi o bɛ rasul ka tere la i bɛna ko le kɛ i b'a kɛ Alahu Taala kama i b'a kɛ rasul kama an b'o de fɔ san ni waati bɛɛ lajɛlen kana ko fosi le kɛ ko Ala ko t'a la i kana ko fosi le kɛ ko rasul ko t'a la a kɛ Ala kama o kɔfɛ rasul kama o kɔfɛ kɔfɛmɔgɔ tɔw mais ni nin fila t'a la ka ban i bɛna kɛ fɛn kama kɔfɛ a bɛ kɛ baara lankoro ye hali bisa Ala kana an sɛgɛnw kɛ sɛgɛlakoro ye ka fɔ ko i bɛ rasul ka diinɛ sira lase o de bɛ rasul fana ka hakɛba dɔ ye i n'a fɔ Ala Taala y'a fɔ cogo min na ka kɔnɔ ba kɔnɔ kul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani ko nin ye ne ka sira le ye ne ka sira gɛnni ne ye n bɛ weleli kɛ ka taa Alahu Taala ma sira min terenin ne buuri tɛ sira min kan ne ale ni mɔgɔ n'a tugulan kɔ an bɛ kan ka weleli kɛ nin sira kelen ne kan a ye Alahu Taala bato a ye sɔn Alahu Taala ta ma a ye limaniya rasul ma a ye limaniya cidenw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ bɛ nin de fɔ o kuma hakililajigi de sinon an bɛna fɛn fɛn fɔ nin ye karamɔgɔ ka nin bɛɛ fɔ ka tɛmɛ mais a fɔra o kɔnɔ ba kɛ nin kɔnɔ tuguni ko fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin an ye ɲɔgɔn hakililajigi kɛ i y'a dɔn k'a fɔ hakililajigi a bɛ mu'miniw nafa i bɛ ko dɔ la mais souvent i bɛ ɲina mais n'i ka mɔgɔ sɔrɔ min b'i kɔrɔ waati dɔ k'i hakililajigi a b'i bila sira kan k'o tigilamɔgɔ fana bila sira kan sinon an bɛna fɛn fɛn fɔ bi yen bɛɛ fɔla ka kɔrɔ bɛɛ b'a dɔn mais ɲɔgɔn hakililajigi de madi alisilamaw hali bisa hakililajigi ko ɲuman Ala ne ni aw bɛɛ lajɛlen se o la lɔnni laban dɔ bɛ yen kɔla imam ibn qayyim ale tɔgɔ ibn qayyim ale le ko la yakunu rajulu min atba'in nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam haqqan hatta yad'u ila ma da'a ilayhi nabi ala basirati a y'a kumakan filɛ a ko adamaden tɛna kɛ cɛ tɛna kɛ ou bien muso tɛna kɛ ou bien silamɛ ou bien muguminu jɔn i tɛna kɛ k'i b'a ka taa sira kan tiɲɛ la fo i bɛ weleli kɛ ka taa fɛn ma rasul yɛrɛ tun bɛ wele ka taa fɛn min ma n'o ye sira terenni ye donc n'i ka nin filɛ i kan ka i bɛ weleli kɛ cogo di bɛɛ tɛ kɛ karamɔgɔ ye bɛɛ tɛ kɛ karankɛden ye mais n'i bɛ ka fitinin min lɔn i bɛ baara k'o la an tere nabi n sigila kilasi la n taara kalanyɔrɔ la o tɛ an tere nabi hali i siginin bɛ bon na i bɛ kalan sɔrɔ i siginin bɛ bon na i bɛ bɔ firi la k'i bila kɛnɛ kan badi alisilamaw donc laharalu na daluya tɛ mɔgɔ si bolo k'a fɔ ko n tun ma lɔ n ma mɛn la n ma don kalan na mais i ka wajukanw lamɛn ma bɔ kɛnɛ ma ka taa sigi waju kɛnɛ kan radio bɛ bon na i b'a lamɛn na su ni tile fo n'i banna n badi alisilamaw donc preuve tɛ mɔgɔ si bolo dɛ n'an b'a kɛ an b'a k'an yɛrɛ ɲɛ n'an b'a to an yɛrɛ ɲɛ pour que lahara bɛ diya an na cogo min na n badi alisilamaw hali bisa ka lahara diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala m'olu de kɛra an bɛ bɔ o yɔrɔ an bɛ na hadisa gɛrɛ
من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال بلغوا عني ولو آية وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Rasul ko ne man kisiba ma ako ay fen bela jeni fo ka bonni ma nga fen fo ngwa yake alinte karamo aya la se ay kuma fo ka bonni ma nga mi fo nga gan ka bonni ma ya la se mu makala ya la soluma bani Israila ka wayu ya histoire fo mo onye fo shitala ako ko fe nga ni mo mi ye galo la ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mami fo kongo fo fangala ube mami ke kongo ke kasoro galone ta ba dabo kama ka fo ko oti be la jeni o yu place laben tasuma kon mbade alisama ni ka gere angana o korole albisa bunya ne be shoko kata Rasulullah ni be mo bunya te fanya lala ni be mo bunya amami fo ita fo ko fo jago yala ni be mo kanu amami ke ita fo ko ke fangala sinon ako lu place le fanyenete ni mo mi yoke ilan mala ke Rasul ma fo ilan mala ko Rasul ma ke me iba taka la ku itana to yande mbade alisama ame beta nyon be kene baka no ila harakene ni sira be go ila koy ka kuma fo pour que mo yison ka kuma taka Rasul kiba ko tande pour que mo ye fe on di ma ka ni la mo ya fe on ka ro ke ite kinya kuma la ala ki lo ka tane yere kan o ko fe yere ki yere lo anya ko beke ala taala kama ka ko ke Rasul kama na ala fara mena so avanson angarige senma o bole le fola o la sobara sarik la wajada malahu halalan ne korobedi ko ni sontu saballa mom ni shunyali ke nu saballa o bu ya waru dom la halala law me ko mu masabari o le bu bla shunyali ma ika ya wari mtalaka dom abeta wari mshunyani agazele fana ndo sino ala talatiga makabata mena agaze fana temi ye uba na olula sino gaso aka chamata ako sun aka makata shunyalla do amasabali minga na aka halala do mushunyalla to sanra beke aburo jurumu donc karamo fana metene anye chinya fo ala kama ala bina min dama bo dama ame chinya fo Rasul kama ame na min soro angazela amu soro ne ka fanyo le fofo ka modo nyami buko ye wari di ma la antoke ka san tegen si me wari ko de kan me wari so chogo wala ko ye wari soro o ta nyai wari fitini a chama a halalata amol nin ala taala fe ko dinin aw braje ma ala moli de kera ame bo yoro mbade alislamao ame na se angalon labado ma ibn Kayyim tuni ayafo ko inna sunnata ma al-Qur'an ala salasati awjuhin ko sunna ka fo Qur'ana ka o yo nyo be chugo ya sabala o chugo ya folo e jumaye an takuna sunnat muwafaqatan lil Qur'an fi kulli wajhin ko Rasul ka tasira no e sunnaye ayena ala taraka ko na bam la jigi fo uye be nyoma boro fara be la jenna angole le fo Rasul ka mi fo ala le yado kaya fo suna ta bo ayela ko le ku bele me nyoma yorola aflanya imma an takuna sunnat muwaddihatun wa mufassiratun lima ujmila fil Qur'an feno be ko na ko fo angurobal ko suna be na kano o tafsiru o doye muye o yese gitai ambamburo ko shiya saba anda ko shiya saba nun ko shiya saba kan blan senula o kereme ma fo Qur'ana kono ko na ko le aya serigita aya buro ko aya sen ko abana me suna na kana ni be tafsiru ka nyana nga kan segita chomna donc on suna be ngona yoromna o yoro flanya de boy asabanya an takuna sunnatun muharramatun aw mujibatun lima sakata anhu al-Qur'an feno be ko na ki dage oluma amu o nyafanya na ka wara suna le be nansa no era Rasul ka ta sidaye kanolu fanyene ka wara donc ikame Qur'ana sunna ikame sunna ko na beta abinyo dafa Rasul bena fefe fo aya bo ko na ko no ka fo ka sharu da mara trafana brula
kana se fo bima donc albi a famille ko yima ko ne na obra gen mala mo le kera amina se rasul ka kuma kando mamadi al-salama ako ala inni utitu al-kitaba wa mislahu ma'a ko yala neflani ko na dirande ma kitabu ban dirande ma ana nyona chama yala chedo binana chekoroba awashiji kanne ka yoro bemla aba fola alaikum bi hadha alquran mba manini quranan ne de ajigila ni quranan ayerela ni quranan alla kandara ni quranan don ba manini quranan ne ay bena koko le ka adiya tigera aya beta quranan ni kono abena fefe to ya adiya tigera abe ba quranan ni kono konan ya mboro sira treni firite sramma akusa fama wajatum fihi min halalin fa ahilluhu abena fefe ne so ni qur'an ni kono ka bo halalala aya be foko halalale aya beke ayitla ka nyola shu akalima wama wajatum fihi min haramin faharrimuhu abena fefe so ni qur'an ni kono ka foka mai ko haram ya ko lebe ayo be toy ayitla ka nyola shu atoy le fanama rasul ko neman kisibama inna ma harrama rasulullah kama harrama allah ko al rasul ye fefe haramya ala yo le be haramya wa flabe tan nyoyele ko tena fo nyon ko yoroshi amina salama ya istaw kara kana se fo bima ka fa ko rasul ni ala tara fala nyon ko yoro dora kuma kan fala nyon ko o ben kata fala nyon ko la kara mo shite son ko fo mo kara ni shite son ko fo hakli ma shite son ko fo parce que ala tara le yanchi Allah tara ko man yuti rasula faqad ata Allah ni mo mi kuna rasul ko ni mo mi ka rasul ya ta masra la tama se ko otika Allah tara ta ila ta Muhammad al-salama wa ma ataykum ar-rasul fakhuzu ko rasul yemi dama ni ya ta ka kuma kan ko na bakono ni rasul na kana femi dama ana ke banana na femi dama ayo le limla ay baraka no le wama nahakum anhu fantahu na ya gefana ka bofema ayo toy ayi kodo la aya kena fo finto te mbadi al-salama ni bebe mi ni bebe fokata be rasul ka tasla defendema defendre ka me kala leke ame chien leta ako ka mi ke ibo ke ako ka mi to ibo toy ni esira ko ke ka tla ka ya mo fan soro ki ladino e ne badi al-salama ay ni ne kala rasul ko tane de ayin to idani madi rasul nya de ile ki ya rodu je ile ki ya barake sawa on uluba la me ka kai tan yona ye u be ko na ki tan yona ye mo kan le bo ile ko ni boy ta siraka amma foro yena wati ba utakara don mu to ila dina ni don ni rasul to ka dusura amiro na ga tuna se u ka rasul bon kanen ka se un fajolla salama ala se kan mama ba ka se ko ta ka tuguni akake depuis adrama lomna fokata se aniboma ole kanu katambi donc sramashi karamoshi te dimiola ka fawati be ma fala yene ma ladira katana ala tara sraka katana rasul sraka e pate sona ala tara yo for rasul yelema innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha ala sele bilema ka kuma fa ole bilema me ka dusuku bla ala tara sraka obi ala tara yele bulu ile be itali ke duawiye ka kuma nae ka todi ala tara ma ala tara ba ba ke chumna aba nu le kon la finate ala tara kon la filu aki bla yoro na ile to te fokati sa mo se ki bo yoro la amma ala tara dili aka mo mi no kunadi ka amba ya kunadi jon chela ala mo le kera mbale al-salama ambo bo yoro nyinga dama be na asranga ni kuma famia ko na ban yere kono anga aya jole durusi wana ban yere kono nangwa mi rasul de fe nangwa mu kata salika ko na gina rasul de ma ayo gebe nango durusi hadisa fana flene anga hadisa jole durusi e pi ambe te ngo rasul ka dayen jayen te fodala ateke dongiri o ateke fani e ka do kana ko rasul ya fani o rasul ya don to ka don fo wati bella
an bro na ko na lela ka ko na ka an baro ka nyoye sani wati berageni suna fanan no e hadisa wi ka hadisa la famia amami lo ko kara kanyo hakila jiyola abe fole de mako rasul ka dan bari alsilamaw al bisan no barako nyuma ko na yere hibzu ko nyuma ka no anen aw berageni mala mo kala ame bola amena rasul ka amena hadisa laban doma no e che badoye anna rajulan jaa yawman li mustafa sallallahu alayhi wa sallam ni sawaba jana nana rasul fe neman kisibama ako rasul ile ka dinne ka teme bela jenika ika dinne ka teme nikun ka teme ndenka ka teme fem bela jet ka teme fem bela jenika ko hata rasul nebe ke lu kono me rapele ila iko be jin kono ntese ka sigi me wuri fo nyabe na Allah ile kide baka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam me ko be ko fe mi men la sana mi men kamara gana olele be ka fo nana miri londo ebe na fatu nere fana me na fatu elebe na ta na mi nyima ka yorola nete niye aligina kono olebe nson jara olebe ntorola ayina awilalu kono kana ni fora sulunye o kala rasul fana yere amara be yufa sigira doni kuma waralama fo ala ta na gibila ji kana fora sul sigini nyene puka abise ka jabi tum na so ba jabi tum na ka labla ako wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-solihin wa hasuna ulaika rafiqa zalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima ako ni mo mi tula ala ta'ala ko katuwa ka kidemba ko lebe mo wi la ha na mo mi nu ala kan ne ma kunye ko bla na bi nyuma uchela ayene kian folawo ayene shedi fero ayene mo nya nu uchela ni te so ba te ka jabia o kera so bie so ba ke la afia da sanka fo ni woni ki kan se ko korole mena keni na mi nyuma wi la haralo na ki arigina kono ayene kian folawo ayene shedi fero mbadi alsamaw ni bebe fo munne kama ko kan fana ba nyere bla ni position la anta rasul kan bi kame wuri kan ta no fe la me abisa ke sababu ame kanu ye la haraw na ka fara ni so ba ken taka olebe aya anke walu an fotaw pukame ken ni so ba ken nyona yi albisa ala man ba yani kera rasul kere fasi bawi la haraluna aya bo na be na hakel labama bari alislama hakel laba noe as-salatu was-salam alayhi ka soli chaya ni chebanika ka soli chaya rasul ka neman kisibama ayeni ka dalika nye ala taala yoro puke place bami fola aygina kono ka blawla obeke chodi amena akuma laba ni hakeba wurulanya ni man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra rasul ko neman kisibama kono mo mi soli ka aleka ka fo allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad fa asuya ka chagada la fadana koni mo mi yoke ala taala be nema bake otika ala taala be soli bake otika fo soli shiata jone ka ala taala ka soli shiata krelon kuma to shiata malgré ka shiata krene ke na be shiata kileka ni bebe ala taala ka nema le ni bebe aka hinale kana anjonuma puka ame son ala taala ta ma chomna ako aksir min as-salat ala al-habib sallallahu alayhi wa sallam famin haqqihi alayna an nusalli alayhi ko aya hakke bam fana banka ole ka salatu ke kiden ya neman kiseba ma sani wati berageni o fara ko na bakono tuni ako inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أنا نحري سغيراتوني أكو إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم
ma'rudatun alayya ako aya lon bela lo fisamandiya o de be jumalo yin n'o ye sini ye k'o bila an bɛɛ lajɛlen si la ala m'o de kɛla a ko de b'a aya lon bɛɛ la fisamandiya ye donc a ye sɔli caya ne rasulu kan o lon na ko parce que n'a ye sɔli caya ne rasulu kan a y'a sɔli a bɛ yila ne la ka sɔrɔ ne tɛ yen o kɛra nga sahaba kɔn la filila a rasul an ya sɔli bɛ yila e la cogo di ka sɔrɔ e tɛ yen ka ban i fatula o kɛra nga rasul ko a y'a sɔli bɛ yila ne la parce que ala taala ko inna allaha tabaraka wa ta'ala harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya dunkoro a bɛ mɔgɔgɛlɛw le dom u farikolo domu mais ko ala taala y'o haramiya dukoro ma k'a fɔ k'a bɛ nabi ɲumanw a b'olu dom o kɔrɔ bɛ di olu taala la cogo min na fo bi u bɛ ten de fo ka taa lahala wuli u bɛ ten de u tɛ bɔ ten sanni waati bɛɛ lajɛlen bari alisilamɛw ne tun bɛ caman ye ne tun bɛ fitinin ye ka bɔ caman na rasulu ka hakɛyaw la an bɛna dan nin yɔrɔ hali bisa faamuyali ko ɲuman ka di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala m'olu de kɛla kuma ka gɛlɛn n'an donna min na o ka yafa ma an ka kalangadenya kosɔn an ka denmisɛnniya kosɔn wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An b'a mamuso fo la kosɛbɛ ni dɔw kɔrɔmuso de ni dɔw dɔgɔmuso yɛrɛ de min ye an ba Sarata Sanogo ye ka kumakan sanuman ninnu fɔ ten yarabi ala an bɛ toro d'a ma k'a baara yɛrɛ nɔgɔya ye inshallah donc an bɛna ɲini an technicien fɛ ni weleli dɔw bɛ sira la inshallah an b'olu ta. Allo, salam alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, il est trop. Ah, d'accord. Question mille fait, walma folika ne mille fait kanyashi. Amina Rabbi. Amina. Amina Rabbi. Ni cheko sewe. Nse. D'accord. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ame Suleiman Fola kosɛbɛ ka bɔ boucherie la ana yɛrɛ bɛ quartier min kɔnɔ sokɔnɔ yɔrɔ minnu la m'o bɛɛ lajɛlen fo la toujours 31 0014 c'est téléphone d'arrêt ni allo salam alaikum. Il est tɔgɔ. D'accord. Question bile fɛ walima folikan de bile fɛ. Folikan de bile fɛ. D'accord, an b'i lamɛnna. I bɛ kuma fanga la dɔɔni. Oui, allo, an b'i lamɛnna. D'accord, a bɛna mɛn. Amin. E bɛ sɔli caman kɛ ala tila ka ɲɛ sallallahu alaihi wa sallam. A bɛ ten. Amina Rabbi. Amina. Amina. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suleiman Kabi Fola, an balimakɛ fana ka wuli a bɛ fɛ ka Kabi Fola. Kumakan dɔ bɛ fɛ ka a ɲɛsin olu ma sani folikan yɛrɛ bɛ na walima sani question yɛrɛ bɛ na. Vraiment m'o fola fana. An b'i lamɛnna. Alhamdulillah. Mɔgɔ minnu bɔra ka weleli kɛ n b'u bɛɛ lajɛlen fo. O ye wari min ta ka weleli kɛ ka caman bila a nɔ la ala m'o kɛra ka gazɛw fo ni ala m'o kɛra ka ala k'an ye se ka ɲɔgɔn kanu ala taala ka kanu na inshallah. Alhamdulillah. An bɛna mɔgɔ kelen ta. Allo, salamu alaikum wa rahmatullahi. I bɛ kuma fanga la i ne tɔgɔ. Muhammad, an b'i lamɛnna folikan de b'i fɛ walima question b'i fɛ. D'accord, an b'i lamɛnna.
E Allah ma yesa. Aha. Yeah. Amina. Amina Rabbi. Ima yesa. Ekaye. Aha. Nse. Amina Rabbi. Amina. Nse. Alhamdulillah, an fa sanuma min fola kosɛbɛ i ka folikan sanuma la ani ka dugawu kan sanuma la an bɛ a yira lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an bamuso de bɛ yan min ye Saraka Sanogo ye ale fa de bana kumana sisan de tɛ vraiment ne yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ an faw a y'a denw don kalan na dɛ an baw a y'a denw don kalan na kalan modèle ka ca lazara kalan bɛ yen ala tila ka tagabolo fana ni kalan bɛ yen mais min ka fisa n'a bɛɛ lajɛlen ye o le ye nin ye dɛ nin de bɛ laban an n'an bɛ baaragɛrɛ la an n'an bɛ kalankɛrɛ la maa ye nin bila an ka kalan ɲɛfɛ inshallah an bɛna ɲini an balimamuso fɛ Saraka Sanogo kumakan laban min b'ale fɛ k'a ɲɛsin an balima lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alamisagɛrɛ ni hakɛya gɛrɛ ye inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Me ala ta'ala fo masani kan ne foli ye sani waati bɛɛ lajɛlen. O kɔfɛ n bɛ nɛma ɲini caman kɛ ka kɛ a ka kidenba kan n'o ye Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kɔfɛ n bɛ lamɛnbaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo n bɛ welikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɔkɛ sigibagaw bɛɛ fo. Vraiment ni an bɛ tɔgɔw ta mɔgɔ ka ca tɔgɔ ta ma donc kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma n ye Moriba fo. O kɔfɛ n fakɛ min bɔra sisan ka weleli kɛ n b'ale fana fo hali bisa ala ale mɛ an bolo la n'o ye Muhammad Sanogo ye hali bisa ala mɛ an bolo la ala bolo mɛ a baaraw la ala k'an jigiya ɲumanw ye. O kɔfɛ n bɛ an fakɛba fo min bɛ gata koro Ba Mahmud kɛnɛya bɛ ala taala t'ale ala ka kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ n bɛ n fakɛ fana fo Sokura la Ba Usman ale fana bɛ o cogoya kelen na kɛnɛya bɛ ala taala t'ale banabagatɔ bɛɛ lajɛlen ala ma kɛnɛya lafiya dira an bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ n bɛ se Air France kaw bɛɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo rue 22 ka taa bila fo rue 28 n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An woloba dɔ fana bɛ yen ale sigilen bɛ bon na bi sendimi kama a ko vraiment ka dugawu k'an ye ko kɛnɛya bɛ ala taala ko ala kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma cogo min na donc an bɛ ala taala deli masa min ka bana la ka se ka bana nin bɔ a kan ka sendimi nin kɔfari ka kɛ hɛrɛ ye ala m'o kɛra a bɛ kɛnɛya min ɲini ka kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛra an bɛɛ ye banabagatɔ mais kɛnɛya bɛ ala taala de bolo ala ma lafiya di an bɛɛ lajɛlen ma. N bɛ bɛɛ fo n bɛ lamɛnbaga bɛɛ fo n bɛ radio kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo n bɛ directeurs fo bɛɛ lajɛlen n ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la inshallah n bɛ n kɔrɔmuso Zahara fo Fadiga ala ma ban nasɔlikɛla ala ma ginɛ dira an bɛɛ lajɛlen ma tagabaw ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na ala m'o kɛra ko welikɛlaw ni ce sani waati bɛɛ o ni courage ala kana taa yɔrɔ lakoronto wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaykoum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ainsi prend fin donc cette émission qui nous a permis, n'est-ce pas, de connaître les droits et devoirs, n'est-ce pas, sur le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nous vous donnons rendez-vous, Inch'Allah, le jeudi prochain, même heure, mais d'ici là, portez-vous bien, en compagnie de la 88.8 FM, Inch'Allah, mais un technicien pour la possibilité que la sababu ka kuma kan firi firi ama ami ɲɔgɔn sɔrɔ alamisagɛrɛ nin wagati kelen na mais san'o cɛ k'an bila an bamuso ka kuma kan sanuma ninnu fɔ nin ye ka baara nɔgɔya an ma inshallah an b'a fila an lamɛn ko ɲuman na assalamu alaikum wa rahmatullahi